tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa kaw kunnafoni bamanankaw kuma don maa kunnafoni a kɔnɔ bɛ fa ka sɔrɔ a mɛ fɛn bila a da an ka taa o laban ye boli ye aw ka dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ bɛ se ka to kunnafoni ɲuman a bɛ se ka sɔrɔ ka bɔ Lumière TV sanfɛ bi an b'an ka kunnafoni daminɛ min ye o de ye an ka jamana marabaw olu kɔni y'a hakilina dɔ sigi sen kan n'a fɔ a ma ko décret ko fɛn o fɛn ye politique ko ye politique événement ou politique activité ou fɛn bi politique ko fɔ ko kɔni jɔra an ka Mali in kɔnɔna na sabula u y'a jateminɛ k'a fɔ ko jamana in a gɛlɛya n'a a tɔɔrɔ caman bɛ se ka bɔ i n'a fɔ activité politique la mun bɛ ka kɛ o de kama bi donya yɛrɛ n'o o ye mercredi conseil des ministres min kɛra ale ye na hakilina ta ka a boloda k'a fɔ ko activité politique bɛɛ lajɛlen jɔra jamana maraba ana a ka ministre olu kɔni ka hakilina kɛra o ye population jamanadenw caman fana bɛ yen nɔ olu fana b'o hakilina kɔnɔ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ ni tile fila in na mankanw cayara parti politique mɔgɔw kun y'a fɔ k'u bɛ bɔ juma nata o de kama denmisɛnnin jɛkulu dɔ fana bɛ yen olu fana ko k'olu fana bɛ bɔ juma nata ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance ka a kana ta kɛ kɔlɔlɔ ye jamanadenw ma o de kama jamana marabaw y'u ka miirina n'u ka hakilina u kɔni y'a sigi sen kan k'a lajɛ k'a fɔ ko ka activité politique bɛ jɔ aw minnu bɛ transition soutenir a t'aw jɔlen don aw minnu tɛ transition soutenir aw t'a jɔlen don aw minnu bɛ politique ko kɛlɛ la o aw t'a jɔlen don aw minnu bɛ hakilina wɛrɛ la a bɛɛ lajɛlen jɔlen don wa parti politique dɔrɔn tɛ koyi mouvement politique wo association politique wo nin bɛɛ lajɛlen de b'a la bɛɛ lajɛlen ta de jɔra donc an filɛ waati min na a donna ta bɔra ta a bɛ banna pewu jamana marabaw ka hakilina n'u ka miirina décret min taara bi conseil des ministres la n'an bɔra yen an bɛ boli biribiri ka taa a bɛ fɔ min ma ko énergie n'o de yelen min bɛ se k'a to adamadenw kɔni sufɛ o bɛ courant minɛ o hakilina n'u ka wulikajɔ kama jamana marabaw olu minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ énergie ko ma fo ka taa fara Niger Burkina olu fana minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ énergie ko ma ko ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ n'o ye Bamako yan précisément kuna sini ou bien a bɛ se k'a fɔ kunu yɛrɛ sa n'o ye 6 mai n'o ye kalo in tile 6 i bɛna ye k'a fɔ ko jamana in Burkina Faso kaw ani précisément Mali taw fo ka taa fara Niger taw kan u kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ précisément Bamako kɔnɔ yan hakilinaw k'a falen nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunu mardi le 6 mai i bɛna ye k'a fɔ jateminɛw ni baaraw b'a jira k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen nun dɔnba o de kun ye Mali premier ministre ye n'o ye ministre fana administration territoriale ye n'ale tɔgɔ ye ko général de division Abdoulaye Mayiga ale kɔni kun bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛma n'i y'a ta k'a lajɛ hakilina tɛ fɛn fila ye koyi Mali Burkina Niger olu bɛ se ka kɛ jamana min bɛ lumière sɔrɔ énergie renouvelable n'o ye énergie kuraw minnu bɔlen don sisan olu ka courant sɔrɔ ko sira fɛ donc n'i y'a ta k'a lajɛ jiko b'a la courant fiɲɛ n'o ye fiɲɛ min bɛ fiɲɛ ko b'a la fo ka taa fara i n'a fɔ tile ko kan fo ka taa fara a bɛ fɔ min ma ko biocarburant n'o de ye ka tasumaw minɛ o fana ka énergie di u n'a ɲɔgɔnnaw ani ɲamaw nin bɛɛ lajɛlen b'a la min bɛ se ka to courant o bɛ se ka sɔrɔ farafindenw yɔrɔ surtout Sahel ka denw yɔrɔ n'an bɔra yen halisa an ka jamana in kɔnɔ an bɛ to yan Mali kɔnɔ yan an bɛ taa i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ fɔ fɛn min ma ko ka adamadenya k'a minɛ ko juguya kɛ o kɔni wulikajɔ n'o baaraw fana bi sen na wa a jirala k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ka jugu kosɛbɛ fo k'a fɔ k'a ka jugu o de la i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw dɔ kɔni minnu kɛra minnu fɛ minnu bɛ ɲininiw kɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan san 2024 waati la ko adamadenw haka kɔni dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ taa fɔ maa 629 la n'a bɛ fɔ a ma ko 629 personnes n'o ye o fanba kɔni ye musow ani cɛw ani denmisɛnninw ye plutôt musow ani denmisɛnnin précisément bɔgɔtigininw olu kɔni n'a ta k'a lajɛ adamadenya kɛwale jugu min kɛra ka ɲɛsin u ma ko a ka ca kojugu wa a hakɛ 100 k'a bɛ taa 40 fo ka taa bila
mugan ani sabala n'i y'a ta k'a lajɛ nin fɛn ninnu kɔni jirala k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la waleya dɔ waleya min bɛ kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ani musow ma ko o tɛ ko ɲɛnama ye o tɛ ko sɛbɛ ye sabula a fɛn bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman fɛ baaraw b'a la utilisation suguya wɛrɛw b'a la min man ɲi u ma parce que hali n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ ko n'i bɛ baara muso bila baara la baara sugu dɔ bɛ yen i t'u bila la o fanga tɛ se min na denmisɛnninw fana bɛ ten i m'a ye denmisɛnnin la baara o fana a kɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔ ninnu baara ninnu kɔni a bɛɛ jirala k'a fɔ k'a ka dabila Mali kɔnɔ yan ko parce que k'a bɛ ka gɛlɛya lase maa camanba de ma halisa an ka jamana in kɔnɔ an bɛ to a kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa a bɛ fɔ fɛn min ma ko fini donnaw an bɛ fini don cogo sabula an bɛ waati min na o ye tilema waati de waati ka kalan yɔrɔ ka kalan sufɛla ka kalan tilefɛla ka kalan n'i y'a ta k'a lajɛ adamadenw ka wasi ka ca kojugu nin waati laban ninnu na o de kama i n'a fɔ kɛnɛya dɔnbaaw olu bɛ ka ɲininkali kɛ yala mun de bɛ se ka kɛ fini don sugu jumɛn kan ka dɔn nin waati la jateminɛw ni ko bɛɛ y'a jira k'a fɔ k'a fɔ min ko coton ko o fini kɔni de dɔn ka di nin waati la parce que olu man kalan ka se niveau dɔ la wa a jirala fana k'a fɔ ko n'i bɛ fini ɲini k'a dɔn nin waati ninnu na k'i k'i jija a kɛ coton ye sabula olu kɔni bolo ko de ye fini minnu kɛra fini minnu ye daminɛ ye n'a bɛ fɔ a ma ko fini min lasali yɛrɛ ye n'o ye matière première ye k'o bɛ se ka dɛmɛ kɛ nin waati ninnu na sinon ko n'i y'a kɛ fini suguya wɛrɛ ye ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye i ma o de la i bɛna ye k'a fɔ ko malidenw minnu bɛ yen nɔ ko ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma u kɔni bɛ ka bɛɛ lajɛlen bilasira bɛɛ ka taa fini dɔ fini minnu n'o o base ye coton ye n'an bɔra o la i bɛna ye k'a fɔ ko waati ka kalan kojugu Mali kɔnɔ yan politiko sira fɛ gɛlɛyaba de bɛ yen o de la manifinw hakili bɛ en 91 kow la minnu kɛra manifinw hakiliw bɛ a bɛ fɔ waati min fana ma ko 2000 i n'a fɔ 20 i n'a fɔ M5 kɛlɛw na ɲɔgɔnnaw gɛlɛyaba bɛ jamana in kɔnɔ o ko ninnu na o de kama bi jɛkulu dɔ bɛ yen olu fana ye conférence de presse sigi sen kan bi o kɛra précisément yɔrɔ min na a bɛ fɔ o de ma ko Memorial Modibo Keita maa min tun b'a ko ɲɛmasa o de ye Sulemani Satigi Sidibe na ale ye CNJ président kɔrɔ ye wa bi bi in na sa ale de ye deuxième personnalité ye commune de o mairie kɔnɔna na délégation spéciale min sigilen bɛ yen nɔ Aminata Dramane Traoré ale ka a dugent da ale ye n'i y'a ta k'a lajɛ bi bi in na ale kɔni ka wulikajɔ n'a ka baaraw u kɛra ka ɲɛsin maa minnu b'a fɛ ka bɔ précisément jumadon n'an bɔra k'a fɔ ɲɛna sisan ko o décret dɔ kɔni taara min y'u ka baara bɛɛ lajɛlen jɔ donc Sulemani Satigi Sidibe n'a ka maaw u ye hakilina min fɔ o de ye ko boli in kun fila kun t'a la ko kɛlɛ politiki n'o ye gɛlɛya min bɛ ka kɛ politiko sira fɛ ka ɲɛsin jamana ma o de don wa a ka kumaw kɔnɔ a b'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye dumuni ko de jɔyɔrɔ ko de don sinon ni Mali ko don ka a ma se nin ko sugu ninnu bɛɛ lajɛlen ma wa ko M5 kɛlɛ min ye mɔgɔw sɔrɔ u bi bi na u ma se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kɛra gɛlɛya wɛrɛ ye wa a ko ko olu kɔni olu ka jɛkulu n'u b'a fɔ o ma ko mouvement horizon précisément Mali horizon 2035 ko olu sen tɛ nin na bi olu sen tɛ la sini wa u tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini wa k'olu ka hakilina de o ti don a la maa kana don a la maa kana dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa ninnu ma mais nin ko in bɛɛ lajɛlen a banna sabula décret min taara bi conseil ministre la o ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ko k'a kun cɛ wa kɛlɛ kɔni n'o ye mankan ci ye politiko sira fɛ e kɔni ta a bannen wa n ka Mali kɔnɔ wa a jirala k'a fɔ ko jusqu'à nouvel ordre ko nin décret in kɔni bɛ yen n'an bɔra o la an b'a fɔ yen dɔrɔn ko groupe lumière a ka anniversaire labɛnni kɔni bɛ ka kɛ ballontan ba la fo ka taa a fara concert belebele k'a min bɛna kɛ le 12 juillet sani o bɛɛ lajɛlen cɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maison la presse la 31 mai sibiri donya dɔ de don n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maison la presse la conférence de débat traditionnel bɛ kɛ kɔrɔlen ye ale ka i n'a fɔ cérémonie d'ouverture kɔfɛ ka kunnafoni kuma di journaliste dama ma an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni inchallah conférence débat ye a bɛɛ bɛna kɛ maison la presse la n'Ala sɔnna ma le 31 i n'a fɔ mai wa o don de ballontan min bɛna kɛ a maillot bɛna jira n'Ala sɔnna ma adamadenw na nin de kun ye aw ka kunnafoni ye bi ka bɔ Lumière TV sanfɛ a ye kan bɛ sini nin waati kelen an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni ka a jɛlen ka sɛnsɛn k'a di aw ma min bɛ se ka to aw bɛ kunnafoni ko ɲuman maa kunnafoni ne komi y'a fɔ cogo min na a bɛ fɔ ka sɔrɔ a ma fɛn bila an da an ka taa o laban ye boli ye an ka taa kunu yɔrɔ la siga foyi t'a la kunu t'a jara a ye kan bɛn n'Ala sɔnna ma sini wasalam. Salamu alaikum balima cɛ n'a muso anw ye filaw ye an ka kuma man ca Lumière TV a wulila a deliko la san o san u bɛ to ka anniversaire kɛ nka ɲinan ta
wallahi an fila an bɛna balontan dɛ wallahi an bɛna balontan balontan kɔni bɛ daminɛ le 7 juin fo ka taa bila le 12 juillet la o kɔnɔna na mɔgɔ caman ba de bɛ jouer animateur ni journaliste fo ka taa fara comédien kan fo ka taa fara baara wɛrɛ kɛbagaw kan mɔgɔ mɔgɔ i b'a dɔn k'i bɛ fɛ ka jouer ni balontan in na na i tɔgɔ sɛbɛn bani o kɔfɛ ɲɛnajɛ belebeleba a bɛ kɛ palais de la culture la a y'aw sugulen to an ka page la a bɛ n'a ye o a caman ba de bɛ nale Lumière TV jama jigiden do dɛ a na wele balimakɛw n balimamuso électrominɛ de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Che Mamutu Traoré yele électronique a filɛ nin ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Che Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tumana sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Che Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ ye funɛ dimanche o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma ala k'aw balo minnu m'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya